Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw minnu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Fondabnela bi CNT ni o ye Conseil national de la transition ye ni o ɲɛma kɔni colonel Maliki Jawi ale bɔra ka a kunnafoniya kɔni cari kunu ko ni Alama basi kɛ tɛnɛ nata octobre kalo tile 7 san 2024 fɛn min ye CNT o kɔni ka session ordinaire baaraw bɛna nundo ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw ye Centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la salle de Bazumana Sisoko kɔnɔna la ka sanga ni CNT ɲɛma ka fɔ ye a yira ka fɔ ko ni session ordinaire bɛna bɛn tile 75 de ma walima kalo 2 ani tile 15 a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ da kɔni bɛna don an ka jamana kunkan ko caman kɔni na minnu bɛ tali kɛ basigili ko ka taa se kalanko o ni a ɲɔgɔnna caman kɔni ma o kama ka sanga ni an ka jamana constitution min kɔni sigira sen ka juillet kalo tile 23 san 2023 min kɔni article 107 la o ka fɔ u yɛrɛ kɔni ye a y'a yira ka fɔ ko ni lajɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna diffuser an ka jamana jabaraninsobara ni o ye ORTM ani parlement yɛrɛ kɔni ka radio so kɔni fɛ ni o ye 89.4 MHz yɛrɛ kɔni kasangani an ka jamana ɲɛmaw kɔni ka fɔ u ye a yira an ka jamana bolofɛn dama bɛ ni o kɔni bɛ tali kɛ sɛnɛfɛn dɔw kɔni na ko olu bɔli kɔni kangarimandala ni wagati na ni o ye ka interdit u tɛ bɔ an ka jamana da fɛ fiyewu ni o bɛ tali kɛ tiga si fo ka taa se soza ani sesame yɛrɛ kɔni ma kunnafoniyaw kɔni dira an ka jamana ministry min kɔni ɲɛsinnen don an ka sɔrɔ ko olu ma kasangani mawulidi 2024 kɔni ye min kɛra a ma mɛ kɛnɛ min yɛrɛ kɔni kan kuma caman fɔra duwawudenw kɛra ani laɲini caman kɔni kɛra an ka jamana karamɔgɔba fila minnu tɛ mɔgɔ dogolen ni o ye Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale kɔni Ansar Dine maaw kɔni ka guide spirituel ye wa kɔfɛ ni au conseil islamique du Mali fana président ye ale ye a kumara mawuludu kɔni kɛnɛ kan a ye ɲɛsin jamana ɲɛmaw kɔni ma a ka kumaw bakuruba la a ye a yira k'a fɔ ko fanga min bɛ yen nɔ nin wagati in na ko fɔ u ka bila u kunna u fɔra dɔw ko wa dɔw fana bɛna fɔ u kɔ k'u hakili to fɛn caman kɔni na o kɛra Ousmane Sherif Madani Haidara ka fɔ ye wa o kɔfɛ ɲɔrɔn Sherif gɛni o ye Buye Haidara ye ale fana kumara a ye fɛn caman fɔ a ko ko u kana sɔn u ka to ka mɔgɔw minɛ ka don kaso la tentɔ walasa u kana don fili dɔw kɔnɔna la ko ni maa kɔni ye ɲangili ko dɔ kɛ u k'a ko sɛgɛsɛgɛ ka bolo da kisɛ ka tiɲɛw dɔn o kɔfɛ sa a tigi ni ɲangili min ka kan o ka da kan n'o tɛ a kana kɛ k'a mɛnna a y'a kɛ tan dɔrɔn ko a minɛla ko n'o tɛ ko a laban u bɛ sɔn ka se maa caman ma ka sɔrɔ minnu ma fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ninnu fila kɔni ka nin kuma fɔlen ninnu yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ a carila kosɛbɛ maaw y'u hakilina fɔ nka ɲininkali tɔ min bɛ to jamana ɲɛmaaw ye kuma ninnu mɛn u bɛna baara kɛ n'a ye wa walima mun de don Amta Mopti région kɔnɔna ni wagati na basketbaliya kɛra sababu ye ka ONG ni o ye organisation non gouvernementale caman olu ka baaraw ɲɔngiri kosɛbɛ ni wagati na Mopti région yɛrɛ kɔnɔna la o wagati kelen na sanji kɔni ka tiɲɛni o fanga bɛ ka yɛlɛ cogo min na min yɛrɛ kɔni bɛ ka Mopti région yɛrɛ bila dekunbaw kɔnɔna la kosɛbɛ amta bafulabe kaw fino ni wagati na bafulabe agent munu kɔni ka baara bɛnnen don recensement yɛrɛ kɔni ma fɛn min ye recensement général agricole ni o ye sɛnɛkɛla ani baganmarala munu kɔni bɛ yen nɔ ka o ɲininka ka recensement kɔni kɛ u la o wagati na olu kɔni kɛmɛ ka dama kasi kɛ ka da kan u ye a yira ka fɔ ko u ka saraw kɔni tigɛ kɛ ko a bɛ kalo 2 bonya ko bɔ min yɛrɛ kɔnɔ u bɛ ka laɲini kɛ walasa ka se k'u ka saraw ye mina ko sisan AES ni o ye Mali Burkina Faso Niger ni jamana saba kɔni kɛmɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ an bɛ wagati min na a tɛna mɛn tuguni ni jamana saba kɔni ka visa bɛ ka bɔ fɛn min baara yɛrɛ kɔni koloba bɛ ka kɛ Bamako kɔnɔna la ni o ye an ka jamana faba ye amta bɔlɔlɔsira kunnafoniyaw kɔni na an ka jamana influenceurs dama kɔni kun kɛmɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ ko bana ni ɲɔgɔn cɛ bole kaso bon kɔni kɔnɔna la kunnafoniya carila kunu ka fɔ ko o ma fila kɔni bilala hakilila jigila maa minnu kɔni minɛ o bɛ tali kɛ Sandi Jabila saramaya fila fo ka taga se institut glamour kɔni tigimani o ye glamour min ye a kunnafoniya yirala ka fɔ kunungo ko Sandi Jabi ale bilala wa o kɔfɛ saramaya fila ale fana kɔni bilala saramaya fila minɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka sabu kɛ k'a kun bɛ fura dɔw kɔni feere maaw kɔni bɛ min ta k'u fari fan dɔw kɔni ɲa k'o kɛ u sago ye nka fura minnu yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ tan tɛ an ka
anga jamana sekuni donc tigla mo ba yoro bintu jakite ni ale yere koni kun ka kuna fone o charla wakati le ba na bolo sra sanfla la ka sab ke ka adino koni mi kalo saba boyan ko ni bana de kuni bado kumi ala ni o yeker dimi du sukundi mi bana de kumi ala mi na bora ka de men koni ni ma chama koni fe kuna fone o koni la sera kunu yoro bintu yere koni fe aga page TikTok koni na la mi bora abora ka video ke ka yira ka foko din koni ka bana manye abe foli ke ka nyeshi ma kele ma fe koni de meni do wuta ka nyeshi ama Woroki atrawiri anga jamana sekuni donko tigla mo bado ni wakati na abe kuko banan ni nyogonche dama kashilu be ka ke kuko woroki atu trawiri koni bla kada ka amnela adin ko dilla anga jamana konna la fokata se farafina jamana chama koni mo be ka dama kashili koni ke wala sa woroki atrawiri abise ka bla to yamina kada ka ko muso be sa adin ko dilla amnela adin ko dilla ma mo faka amashunyelike jamana sekuni donko tigla mo bado ali farkaturi mo dogolente ni ale koni Grammy Award soro fo chien saba ala tanyane ko fe ay Grammy Award do koni soro akuna fone o koni charla adenge koni fe tuma mina ale koni voyagera kata duguta ga dola asigla kana akaso kana soro afaka Grammy Award kilen koni o shunyela dinke vie farkaturi aganye folula aya ira ka foko ni koni tara ale ga so kadaka amadi mo ma wa ashunyena de fana ni wakati na nyini nun koni mega ke wala sa abiseka yetu komina ama fone wakati na turufeshure koni bolo no so anga jamana konna la ama me Suleiman Sisi ni ofene anga jamana sekon donko tigla mo bado ofene bora ka ira ka karos don kan kon kuntunanga o yira kofe ama jigia ali farka turi feneta o kayi mali kuna foni boro sira la jevoko akulo garsike kirani kuna foni adama wuri ama fo awni ci akala meli ko yumana ayo so yonto mali kuna foni boro sira wala kuna foni ya jeli mi sura yennori aw kambe do ko were ni alama bashkenin awla ala ka weekend me ko yumanti ama ala ka nga jamana basiki